Oui, allô, Adja. Allô, Adja, ça va? Ça va. Quoi? Ah, ne ko tellement qu'on fait à monter là. Ouais. Ni mɔgɔ bila ka monter sur mon classe. O ma tila dɔn na? Non, ma classe non, classe 500. Ɔ n'u tilala sisan sa i bɛ na n'a ye quoi n sigilen don n ka niveau la k'i kɔnɔ quoi. Facture a? A kɛ n yɛrɛ tɔgɔ la parce que n'i y'a kɛ Petit tɔgɔ la a bɛ se ka kɛ a bɛna feere k'a b'a yɛrɛ tɔgɔ la i b'a kɛ n yɛrɛ tɔgɔ la quoi. I m'a faamu wa? Voilà sisan a pirigo. Kɛmɛ ni bi saba o man ca. Han? Kɛmɛ ni bi saba man ca Adja. Ɔ faux pas tɛ yen ɔ n'a monté la ka ban i bɛ wari ta n ka compte la sisan n b'a confirmer i y'a faamu wa? Voilà donc n'a banna dɔrɔn i bɛ na n'a ye sisan quoi parce que Petit taara dugu kɔnɔ n k'a ma n k'a kana mɛn quoi n ko sɔɔni dɔrɔn a ka na n bɛna a ka surprise k'a la quoi n bɛna a ka moto d'a ma i y'a faamu wa? Awɔ voilà na n'a ye sisan i bɛ wari ta n ka compte la n b'a confirmer quoi i y'a faamu wa? Voilà i m'a fɔ kɛmɛ ni bi saba mais k'i jija i ka papier dafalen bɛɛ k'a la dɛ i y'a faamu wa? N tɛ polisiw ka jugu tellement tigi ninnu ma Bamakɔ yan sisan tɔgɔ ma foyi faamu a la. A banna y'a faamu donc an bɛ o la kɔfɛ. Voilà tellement ko in bɛ fisaya ma ni nin ye o réparateur yɛrɛ wagati joli dɔrɔmɛ 60 maa min bɛ muso furu ko kuma na ni ye tellement san ka d'a ma sisan a b'a ka nasɔngɔ ɲini o la muso furuli ko kɛra ɲɛnabɔ fɛn lala n'a ka nasɔngɔ sɔrɔ tellement ko la n tɛ tiɲɛ yɛrɛ la Bamakɔ muso ko ma nɔgɔn sisan dɛ. Cɛ non tiɲɛ yɛrɛ la non nin y'a dan ye ni kɔni nin ye première ye ni ye nin sɔrɔ e lafiyara bloc t'a la 125 non nin bɛ fisa an ka Petit ma ale tun bɛ réparateur ya de la patron bɛ to ka 60 40 de d'a ma n k'a ka lafiɲɛ tagali la ye n ko n bɛna telimani kura bɔ ka d'a ma a ka telimani boli kɛ quoi. Tiɲɛna n'a ma kɛ tiɲɛnikɛla ye non a b'a wari ɲɔgɔnna 2 bɔ ka sɔrɔ foyi ma k'a la première de don ayi e kɔni ɲuman de d'i ma muso ta ko kuma maa min ta o ka na wula fɛ ka bɔ baarayɔrɔ 60 dɛ 40 dɛ e bɛ muso balo cogo di telimani san ko de a b'a ka nasɔngɔ ɲini na i y'a faamu a papier ko bɛ cogo di sisan a ye papier ko kɔni o ɲɛnabɔra papier ko kɔni o bɛɛ nɔgɔyara filɛ fo ka k'i tɔgɔ la voilà filɛ non tiɲɛ yɛrɛ la nin y'a dan ye komi an tɛ bɛrɛ dɔn telimani ko la i bɛ se k'a tɔ ɲɛfɔ n ye kɛ ayi bon ni kɔni nin y'a nɔgɔyalen sa a tɔ ye sisan n'a bɛna kɛ bolita i b'a assurance ani sectionnement ta quoi sectionnement kɔni ale bɛ ta kalo kɔnɔ mais assurance b'ale ta san kɔnɔ ni ale ta san kɔnɔ ka ban kɔni o y'a nɔgɔyalen o fila ani vienti a banna quoi moto bɛɛ la ni kɔni hali n'a bɛ ka nin boli kɛ a bɛ se ka nin to so yɛrɛ ni ɲɛ tɛ ka dɔgɔn bolikɛyɔrɔ la n'a y'o ta ka ban kɔni ani polisi tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o y'a bannen a k'a jɛ ka papier ninnu ta dɛ n'o tɛ polisi kuma ye dɛ temps tɛ yen voilà n'a nana san ni n y'a yira a la an bɛ papier tali daminɛ sisan yɛrɛ n yɛrɛ b'a bila a b'a boli bɛɛ kɛ i y'a faamu wa problème t'a la voilà donc an b'a kɛ ten kɛ i b'a fɛ k'a gɛlɛya dɛ a ka papier in ta joona n'o tɛ polisi b'a sɛgɛn dɛ a bɛ fɔ a ye n m'a fɔ a ye ok problème t'a la non nin y'a ɲɛnama yɛrɛ ala ka wula yɛrɛ ni kɔni nin y'i bɛnnen ɲuman de ye k'an mɛn o la nin y'a ɲɛnama k'an mɛn ka wula yɛrɛ cɛ ala ka se ni ɲuman so amina awɔ tiɲɛ yɛrɛ fo ka te n ka tila k'a yɛrɛ wele a ka na a ka telimani nɔfɛ
Oui, allo Ali. Ne kuma fɛ ne taara du kɔnɔ n k'i kana mɛn n ko mototigi bɛna sɔn yan mototigi nana n'ala ye aman la i nana moto filɛ nin cɛ yɛrɛ taara san dɔrɔn ne ye wele n kana a bɛ san ni papiye de ye nin ko assurance ani vignette ani sanctionnement ko olu t'a la ko an kan k'o de ta sini sɔgɔma a bɛ i jɔ n ka wari d'i ma sa yɛrɛ i ka taa olu ɲɛɲini i y'a faamu an ka kɛ ko telima ye i b'i ta olu ko ɲɛɲini kɔfɛ essence de ka gɛlɛn sa an ka to awɔ k'a to ta bani polisi ko ninnu polisi bɛ aw telimani bolilaw sɛgɛn quoi a bɛɛ da f'i ɲɛna 6000 filɛ an ka kɛ 7000 telimani ko ninnu ma nɔgɔn 7000 filɛ i bɛ taa papiye tɔ ko ɲɛɲini n'o ye kana ko sumaya quoi i m'a faamu muso ko kuma bɛ sen na f'i ka baara jɔlen sɔrɔ o san ka fɔ muso somɔgɔw ye n t'a ma nɔgɔ i y'a faamu i bɛ se ka wuli voilà i bɛ moto ta i bɛ taa ko teliya i y'a faamu ko telima de ka ɲi sini bɛ se ka boli n'a ye awɔ taa papiye ko ɲɛɲini man n'a kɛra cogo min tɔnɔ bɛna ta tile bɛ min tile b'a la voilà ne boli b'o la ye ka na sisan awɔ fura yɛrɛ don